Ok, an ka foli bɛ Barawuli cɛ a n'a muso ye aw bisimila aw ka émission kɛnɛ kan n'o ye émission kɛnɛ kan k'o de ye Barawuli i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na an kun famana émission ma mais o tɛ baasi ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko fama ko ka wusa ni communiqué nin y'an nalen tuguni I n'a fɔ a bɔra k'a fɔ a ye cogo min na sisan fama minnu don fama gansanw tɛ an kun bɛ labɛnw na diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn labɛn de kan ka k'a la quoi donc sisan an nana ni ko dumani caman ye ka las'aw ma a connectelen ka to dɔrɔn o ko dumaniw tɛ dɔwɛrɛ ye koyi olu ye an taara kalan minnu kɛ ka na an bɛ continuer n'an ka jeu question ye ka tila ka continuer n'an ka boisson min fana ye n'an bɔr'o la paranki b'an bolo paranki mana bɔ yen nɔ oui ani non bɛ yen nɔ ni oui ni non fana bɔra yen nɔ de A à Z o façon fila b'an bolo k'o yira aw la donc restez connectés an bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ tɔw bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka groupe WhatsApp sigilen don an bɛ TikTok ani fɛn YouTube fana sanfɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ ka don an ka groupe in na c'est très facile a bɛɛ ka taa ko mɔgɔw nɔfɛ ka na an b'aw ajouter an ka groupe WhatsApp sanfɛla la i n'a fɔ u bɔra k'a fɔ cogo min na ko dumani baden de bɛ yen an bɛna mun lase aw ma aw bye bye à la prochaine